ayira ka fo ko anga fini tuku ka pangulu koni ebina ni mafla kon be no ulu koni efatura masina marala ko yendo so koni be nyokona bangasi ayira ka fo ko edugu jugorombu do koni echira ni makele koni fatura mafla kon be ulu koni jogina ambalma wo obisimna yi anga don kibaru keneka amina ndado ni kibaru non konna ko wala yi aywa bi anga kibara folo ode ka fo ko gawo marala dala ka fo ko anga fini tuku ka pangu do koni bina obini okumna ko mafla kon be no ko ulu koni fatura aywa kibara musira mo kunyala ulaya dala ka fo ko kunu ni owera kunye octobre kalo klenani ko gawo laminna ko pangulu no fini tuku ka pangulu ko kumbole do bara do okum konna la o bara num sen fe ko ale sin to kana gawo ko ale koni bina aywa ko obini na ko mafla kon be no ko koni fatura wa matan kon be no ko ulu kon jogina matan num be no nul ulu kon jogina ay la ka fo ko mafla kon be no ko ulu e dugula moye a to ma shegi ko o koni fini tige o ma shegi na ko mafla fana be no ko ulu koni ga jogini dugara ko sobe wa colonel Solomon Jarani ale re dirba mo wore kanya moye ale ka kuma kon na alibi ay daga fo ko uktikalo temenena panguru mun bora irusi jamana ga kati anga jamana kono ni o kuye fly era ka fo mi bina kunu ko ale era kono kungola wa ko ani wale ko ni kele afegna ni ale era chageda nulube panguru jigorola ko ani minisma ma unu ulube gawo ko ulula ka demedo anga fintuwe wala saka dogo kasara konna aywa ko wale ko ni kera ko mi era kuye gawo panguru jigore ko o kun datuna nga ko baro ko ni bane ani segesegelu ko fe ko yero ko ndaelena aywa ko ma ko fono fefe be no nun kon jogina ni walela ku bela jele kon tara kenya so konna masina marala ay dala ka foko don so ko ni ga fon nyoya kon sababu yala ko miye ye fasola sigidoye ko ulu ko ni nyona jelo ko ni ke o kun kon nala aywa kibara mun silama ulaya na ka foko masina dugudo kon be no ni ale era to ko muni pendu ko odu ko folo na mi yere ye don so ye ko ulu ko ni folo ndo nyokon ko ka sabu ke engela do ko ni aywa o gela nun kon sababu yala mi yere fasola sigide mun be no ko ulu ya ida ka fo ko ulu kon sirano do akunya ka sabu ke ko ni mangate ga ke ni mako folo nun ko ore okum na fasola sigide mun kon be no ko tenete mene mi ku octobre kalo kile sabai ko ni laje bado ke o laje kono la kani mako folo nun kan nyamo ko la sigi ka kuma nyonya uye wala sa bembe siga na to mi ni du ko folo ngonna aywa o temene ga be kibara kuchela kibara wara mambulu ga da kuluka o de ka fo bangasi marala ayira la ka fo ko edugu jugo ye chien do konke o chiani se fe ko makelen hon be no ale kon fatura aywa kibara mun selama ulaya na ka fo ko tenate mene mi ku ye octobre kalo kile sabai ko jela sabu koni kerefe ko dugu do kon be no ko ma do kon be no ko ulu kon yela la dugu jugo mbu konika aywa ko o wala sababu yala ayira la ka fo ko makelen hon be no ko o kon fatura nga mafla be no ko ulu kon jogina aywa ko mamunu be no nul kon jogina ko o ulu betara bangasi sesera fula no ye bangasi kenya so kon ye aywa ko ci kon bilala anga fini tuguma ko ulu senfa ko wate en yero ko folena kata ela jaw kon ke nga ko uya ila ka fo ko seka seka lu kon be sina wala saka do mamunu kan saw be kan dugu jogo ngun kon bila wani seka seka lu kon jabu bora ana fo ye anga baruda wala konna aywa ambali ma woni ko ni kunye anga bi don kibaru e ka da kuluka onu che ako kuluma jola ako ambe anga baruda wala